إيجاد مثلي عين كرام على الأيام إيجاد مثلي عين كرام على الأيام إيجاد مثلي عين. بسم الله وبه نستعين، والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا وطب قلوبنا أبي القاسم محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما المشرف لا تيفي لجبو أمبوفو نسلامي كفولين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أنسينا كنا ينصروا أن جمكان حكم كنا نوي دين برو مي جمكان النبي ولي كسكرم غوما أنيكا كرمو بسم الله ولا سكبرو كني وي دين كنا فوني دولا bi ani an karamo do be ñon fe karamo min te dunay kenen kono min te dunay dine bara hukum ko nala noy an karamo a Cheikh Tahir Sidibé dine la sili kala do wala kala ni kala do kira sumo ko kala ro munu be an fe jamana ko nala annabi na je ka broke dine kuno funi dola yana nga do nga boro kono am an karamo bismillah ka fa ko assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Cheikh Tahir ambura kalo do lasa no e kalo bado rajaba kalo daw sira amaka fu sama tew fo la horma kalo do wa boyaw chama kera akalo konnala kira subo chama ka bangani kera akalo konnala boto mun kera kalo konnala melaw tale ala ka boto mun bela jele mine anduna kalo kura fana konnala kalo min fana te kalo do mani mimi kalo bafla ni nyonche tumadola we mawla nyina ale kalo min boya ko tumadola abe rajaba ni sungolo ni nyonche no sungolo makone sungolo makono mi ala kira reka kalo sallallahu alaihi wa sallam ina fa ba fanya hadisi la tuna o kalo fana konnala ko ba chama kira konnala kira sumo kira modon chama do bangina akalo konnala wa boyon fana chama kira akalo konnala ngabi ame minga sigila ko ame kalo ndamnere la we ala kira modi ali ibn abi talib de fatimatu zahra de al hasan o doke no Hussein alayhi salam al imam Hussein alayhi salam o ka bangili kera kabbe ni kalo mi nan flala la kaltaw chamana akli saba do de fen ni mafli jatila o hukmu konnala am fe ka borosi imam Hussein ka an ni ngal folo shekana imam Hussein rejoy alhamdulillah rabbil alamin shekane institution ko fayna Allah subhanahu wa ta'ala to koy ani ambole an fanga an dabalu bela jina ka fanga dabal se ka alama na'am an kelen ko fe kan nema ni kishin barka chamani na ala fe ako ke akana nyuma mandi kan no Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallama ame o nema no kishin o barka nyona chamani na ala fe ako ke akana nyuma so dungo kan munu sona jenyani an jin toroma ya sadina bise asero ani asetu ko chenyi na'am o ko fe kan kalfa do ala la ala minte kalfa chen ka ala indele akado ana an chen fen bela tilenche jin Allah hara akan shuka ke anya ko bela jelen ka jin Allah hara hal ne o gelayara amma ka foli di ni tele la iba bela jelema malikono ani malikoka ka foli di abarakara bela jelema ka foli di awiruma amuni dine barakela we akono ana obolma bela jele ana amunu sangani wati abe wele bla amma anga je ka boroke ya sa am bela jelen nga nafasoro Allah subhanahu wa ta'ala ka barajila krengela anga boro famba be sigi ala kara sumogo olude kunkan baro la nafama ani baro la timima o ye min kera ala kara sallallahu alaihi wa alihi wasallama ani asodungo kunkan alhamdulillah iye cheba minga kena sigi bi no ye sayyidina al-Husayn ye ala kara sallallahu alaihi wa alihi wasallama ale modindo Sayyidina Ali aforo mima ko Badra Ali Badra Saja ala kara afo minga hakala ana madinatul ilmi wa aliyun babuha kara afo ala minga hakala aliyun aqdakum aliyun a'lamkum waye awulu fay abaye Fatimatu Zahra alayha salam ale fana ye dolo tigi ye noro tigi do silamaya kono bonya tigi do karama tigi do sabu ala kira sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ako aka hakela Fatimatu bad'atun minni ako Fatimatu ne kira sokodoy man azaha faqad azani ni mami atoro yena toro o ya awlu bay ala kira sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ako Fatimatu sayyidatu nisa'i ahli aljanna
arjina kono muso kuntigi anu nyema o ye amba Fatima o ye awoluba ye Fatimatu sayyidatu nisa'il alamina Fatimatu ye diɲɛ muso nyema ye o ye Sayyidina Luseni woluba ye donc a wasara mɔkɛ tigiyala a mɔkɛ ka kɛ kira ye a wasara fatigiyala a wolofa ka kɛ Sayyidina Ali ye ale min ye khairin nasi ba'da rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam a wasara batigiyala k'a fɔ a woloba ye amba Fatimatu ye a balima o ye Sayyidina Al-Hasani o ye a kɔrɔkɛ ye donc a bangera sunkalo makɔnɔ tile 3 kunnafoni dɔw ye hijira san 4 fɔ dɔw ye hijira san 3 fɔ an tɛna an da don la donc kuma kuntala surunyala ni ko jɔn ye Sayyidina Al-Husseinu ye a bɛ se ka dɔn teliya la ani dakurunya damadama min bɛ lamɛnbaa hakilima wasa ka bɔ ɲininkali caman ma ka bɔ sumani ma Sayyidina Al-Husseinu n'a ɲɔgɔnna wɛrɛ cɛ min bɛ se ka fɔ teliya la o ye nin dakurunya damadama ye k'a fɔ a wolofa ye kira ye o min ka fisa ni danfɛn bɛɛ lajɛlen ye a fa ye Sayyidina Ali ye o min ka fisa ni bɛɛ ye kira kɔfɛ a ba ye Fatumatu Zahra o min ka fisa ni muso bɛɛ ye a balimakɛ ye Sayyidina Al-Hasani ye Alakira y'a fɔ olu fila ka hakɛ la Al-Hasan wal Husainu sayyida shababi ahlil janna a ko Hasan ni Husainu fila ye arijinɛ kɔnɔ funanŋɛniw ɲɛmaa ye donc kuma kuntala suruyara jɔn ye Husainu ye an bɛ se k'an yɛrɛ wasa ne ye inshallah an kelen kɔfɛ ka dɔ dɔn a kan a balimakunda fayanfan bayanfan ani fo ka taa se a mɔkɛw ma Imam Hussein yɛrɛ fusamantiya jumɛn bɛ a la alhamdulillah rabbil alamin Sayyidina Husainu fusamantiya o ka ca ni maa ma se ka Alakira sallallahu alayhi wa sallam fusamantiya lakale ka ban pewu an b'a fɔ i tɛ se ka Sayyidina Husainu fusamantiya lakale ka ban kuma dɔ la o kuma in bɛ mɔgɔ kamana gan mais ni a seginna kira yɛrɛ ka kumakaw ma k'a fɔ Alakira sallallahu alayhi wa alihi wa sallama a ko al-Husainu minni wa ana min Husain Sayyidina Husainu bɔra ne kira la mais ne kira yɛrɛ bɔra Sayyidina Husainu na nka an bɛ an yɛrɛ wasa don an mana dakuruɲɛ fitinin min sɔrɔ Ala k'o kɛ nɔrɔ ye an dusukun na k'o kɛ baraji ye an ye k'o kɛ sɔrɔfana y'an ye lahara sigi la sabu ka kuma Alakira somɔgɔw ka foroba kuma na walima ka kuma o dɔla kelen ka kɛrɛnkɛrɛnya la Sayyidina Hasan Sayyidina Husainu Fatumatu Zahra Sayyidina Ali Alakira bɔnaw bonya min b'a la kusamaciya min b'a la karama min bɛ a la da tɛ se ka Ala kale ka se a dan na Sayyidina Husainu ani Alakira somɔgɔw bɛ jɛ bonya ni kusamaciya ni karama caman na kuranɛ ye minnu lakale u bɛ jɛ bonya ni kusamaciya ni karama caman na kuma caman hadisa ye minnu lakale n'o ye kira sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ale ka kumakan sanumanw ye Sayyidina Husainu ni kira somɔgɔw bɛ jɛ kuranɛ aya dɔw la o dɔ ye jumɛn ye a sabatira k'a fɔ Alakira sallallahu alayhi wa alihi wa sallama sanga min na a nana ci lase fɛn o fɛn n'o kun ɲagamin bɛ yanni kira ka na kira ye olu bɛɛ lajɛlen walawala fo a da nana se Ala ka nabiɲuman ani Ala jɔn Isa bun Mariyama kunnafoni minnu ɲagamin bɛ o ka hakɛ la Ala den don a bɛ o da a t'an da Ala den tɛ a da sera olu fana ma kuma min na ni kira da sera o ma ko walawala dugu dɔ bɛ yen a bɛ fɔ o ma Najiran olu nasara o ma bɛn olu ma sabu olu tun ye nkalon min ba ma yɛlɛma ka nkalon min bila ka boli ka san caman kɛ kira sallallahu alayhi wa alihi wa sallama a nana o nkalon in ka o touché ka bɔ yen tile damadama walima kalo damadama donc olu ka kumakan de kɛra sa k'a fɔ Alakira ye nkalon tigɛ Allah subhanahu wa ta'ala ye kuranɛ aya jigi a ko فمن حاجك فيه من بعد ما جاءك من العلم فقل تعالوا ندعو أبناءنا وأبناءكم ونساءنا ونساءكم وأنفسنا وأنفسكم ثم نبتهل فنجعل لعنة الله على الكاذبين alakum mamad ne kelen go fake echi ka korane dima ibe kuma ne Allah subhanahu wa ta'ala dalanne ni min fo o de tiɲɛ ni min soso ye galon ni mawo mako ku ye galon tigɛ tate tiɲɛ a fo olu kana
u bɛna natogo jumɛn na u natɔ u k'u denw wele ka na e yɛrɛ k'i denw wele u k'u furumusow wele ka na e yɛrɛ k'i furumusow wele u ka fara u denw n'u furumusow kan e yɛrɛ ka fara i denw n'i furumusow kan a ka ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ dɔ la a ka danga don maa min mana kɛ nkalontigɛla ye a gurupu 2 la ala k'o tigilama halaki nin ye défi ba lancé don ye nin ye silamɛya kunnawolo don ye nin ye mumuniya sewa don ye o don kuranɛ tafsiru suna fara siya kan a fanba bɛɛ lajɛlen bɛnna kan k'a fɔ alakira sallallahu alayhi wa alihi wa sallama denw wele tɔ a ye seyidina alhasan ani seyidina alhussein de wele an bɛ o min ka bangeli don na alors que o don kama a den bɛ yen n'o ye fatumatu zahara ye mɔgɔw b'a faamuya tele la min na donc o kɔrɔ ko fɛn dɔ dogolen bɛ bonya ni karama ni kɛrɛnkɛrɛnnenya la donc musow place la a ye ninnu ba bɔ n'o ye ba fatumatu ye a yɛrɛ bɔtɔ la sisan a ye seyidina ali fara a yɛrɛ kan donc ni kuranɛ aya bɛ an na sɔmi k'a fɔ alakira bɔra ni mɔgɔ minnu ye ni seyidina alhussein b'olu la olu ma nkalon tigɛ o si kɔnɔ siɲɛ kelen u t'a dɔn u t'a tigɛ donc o ye bonya dɔ o ye karama dɔ ye shekan don dɔ alakira sallallahu alayhi wa alihi wa sallama a nana denmuso fɛ yen n'o ye an ba fatima ye a ko n denmuso ne kira bɛ ka sɔmi ni lafu ye n fari la an ba fatima tugu n fa n bɛ ala tanga deli e ka lafu ma sabu e ye diɲɛ bɛɛ ɲɛjɔ yɔrɔ ye e ye diɲɛ bɛɛ wasa yɔrɔ ye ani diɲɛ mago dilan yɔrɔ ne bɛ ala tanga ɲini e kana lafu kira ko sallallahu alayhi wa alihi wa sallama ni a b'o cogo la nani yamani fo k'aw ka fini i k'o biri na ko an ba fatima donna ni koso fini dɔ ye k'o biri kira la sallallahu alayhi wa alihi wa sallama sɔɔni sera seyidina alhasan nana a ye salamu di an ba fatima tuma a ko n ba ne nu mɛ mɔkɛ sumana yan k'a sɔrɔ a ma ye a ɲɛ la an ba fatima ko tiɲɛ don i mɔkɛ bɛ fini jukɔrɔ seyidina alhasan gɛrɛla ka foli di kira ma sallallahu alayhi wa alihi wa sallama ala kira y'a lamina a ko yɛlɛma i bɛ jɛn n'a ye n ka don a kira k'o don sɔɔni sera seyidina alhussein fana nana o ye foli di an ba fatima tuma o ko n ba ne nu mɛ mɔkɛ sumana an b'a fɔ dɔrɔn tiɲɛ don i mɔkɛ ni balimakɛ filɛ fini kɔrɔ seyidina alhussein gɛrɛla ka foli di alakira y'a lamina ko n bɛ fɛ ka don alakira k'o don k'o ma tɛmɛ sanga kan seyidina ali fana nana k'o ɲininkali kelen kɛ ale ko tiɲɛ don i balimakɛ n'i denw filɛ birifini kɔrɔ seyidina ali gɛrɛla ka salamu di a ye jɛn ɲini kira fɛ kira k'o ka don fatumatu ko komi ale yɛrɛ ni ko ninnu ni événement kɛtɔ la ale yɛrɛ gɛrɛla kira la sallallahu alayhi wa alihi wa sallama ka foli di alakira ma k'a ɲini alakira fɛ yɛlɛma ale bɛ se ka don a kira k'o ka don dɔnnibaw ka lagɛlɛ ni kitabu k'a lakɛla ninnu maa dama dama dafalen birifini jukɔrɔ sisan ni seyidina alhussein b'a la an bɛ ale min ka kɛnɛ kan o yɔrɔ bɛɛ ala kumana sankolo mɛlɛkɛw fɛ a ko n ka sankolo sigibaw mɔgɔ dɔw filɛ fini kɔrɔ n'olu tɛ ne ala tɛ sankolo da n tɛ dugukolo da n tɛ ji da n tɛ kalo da n tɛ tile da n tɛ dolo da ne tɛ planète si da ko yɔrɔ bɛɛ jibril alayhi salam ale ko ala ma ko jɔn ni jɔn bɛ fini jukɔrɔ Allah subhanahu wa ta'ala ka masaya kɔnɔ a ye jibrila jaabi ko hum fatimatu wa abuha wa ba'aluha wa banuha fatumatu a n'a fa a n'a cɛ n'a denw de bɛ birifini jukɔrɔ seyidina alhussein ye birifini min kɔrɔ maa ye o yɔrɔ bɛɛ ko jibrila y'a ɲini ala fɛ ko n tigi ala yɛlɛma ne bɛ se ka jigi ka far'u kan ala ko n jɛnna n'a ye jigi mɛ i jigitɔ la n bɛna kado dɔ d'i ma i ka n'o d'u ma jibrila jiginna ka na salamu di alakira y'a lamina a ko ala ko ne ye jɛ di n ka ji dugukolo kan kana fara o kan e jɛnna n'a ye wa alakira ka jɛ tugun bɛ ala ka jɛ la alakira ko n jɛnna n'a ye sallallahu alayhi wa sallama jibrila donna o yɔrɔ la ala subhanahu wa ta'ala ye kado min ni jibrila ma kitabu dɔw ka lakɛli la k'o ye kuranɛ aya de ye innama yuridu llahu liyuzhiba ankum ar-rijsa ahla al-bayti wa yutahhirakum tathira ko jibrila ko muhammadu ala ko kana fiye ko ala y'a laɲini kabini niw bɛ lajarabi diɲɛ na u ma don farisogo la ka aw kira somaw sanuya ka nɔgɔ ta ka bɔ ma ka sanuya dafalen na o kado filɛ nin ye o diri i ma o de kama umu salama min ye ala kira furumuso ye radiyallahu ta'ala anha ale b'a lakale ko ni aya jigido k'a jiginna ale ka so k'a y'a sɔrɔ maa 7 de bɛ yen famu bolo ma ko jibrila mikaila alakira sallallahu alayhi wa alihi wa sallama seyidina ali fatimatu seyidina alhasan seyidina alhussein ko ale umu salama tun bɛ da la ko ni aya jiginnen ni ala subhanahu wa ta'ala ko ale y'a laɲini kabini a ma niw don farisogo la ka alakira somɔgɔw sanuya ka nɔgɔ ta ka b'u ma k'o sanuya dafalen na ale natara ni bonya in na
k'ale ko kira ma sallallahu alayhi wa sallama a ko n bɛ fɛ ka fara aw kan ala kira ko i bɛ bonya min kɔnɔ o b'i bɔ kira furumusoya o ye bonyaba ye o ye hɛrɛ ye nka ni fini in kɔnɔna o fana ye kɛrɛnkɛrɛnnen kɔfɛ donc o la fini kɔrɔla in i sen t'o la mais kira furumusoya ani kira ka dukɔnɔmaaya i bɛ jate o fɛ mais mɔgɔ minnu kan ka don ni birifini kɔrɔ o ye mɔgɔ ye minnu dan sigilen don minnu filɛ a kɔrɔ a bɛ da olu ma donc Seydina Luseynu farala kira somɔgɔw kan o bonya in na bonya caman mais ale yɛrɛ fana ni o ye Seydina Luseynu ye a ka bonya kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw bɛ yen nɔ mais an kana ɲina dɔrɔn k'a fɔ ala kira o Seydina Ali o Seydina Luseynu o Fatumatu o u ka nin daraja sɔrɔli a ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ fo u yɛrɛ nin di ala ma ala sagoya kɛli kama donc ala fana ye place kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw kɛrɛnkɛrɛn u ye i n'a fɔ a dɔn bɛ k'a fɔ nabi ɲumanw ani cidenw de ka lajarabi ka bon ala ka hakɛ la n'o bɔra yen nɔ ma ɲumanw donc Seydina Luseynu fana ye lajarabiw caman sɔrɔ silamɛya dɛmɛni na ani ala kɛra sallallahu alayhi wa sallam a ka diinɛ o laseli la a n'a kɛra maa ye silamɛya nana kun min kama n'o ye hinɛ labɔlen dili diɲɛma ma yanni lahara hinɛ cɛ n'o ye badabada hinɛ ye ale kɛra o misaliya dibaa ye mun na sabu Seydina Luseynu lamɔna du dɔ de kɔnɔ ani mɔgɔ dɔw de fana fɛ minnu ka lamɔ tayɔrɔ kɛra kira ye sallallahu alayhi wa sallama ne ni e bɛ ɲininkali kɛ ko ala kɛra ka lamɔ tana min kira yɛrɛ y'an jaabi adabani rabbi fa ahsana ta'dibi ala de ye ne jogo don a ye jogo don to cɛɲa ala kɛra fana ye Seydina Ali jogo don k'o jogo don togo cɛɲa ka Seydina Fatumatu jogo don k'o jogo don togo cɛɲa olu fana ka lamɔdenw foyi tɛ se ka ye o la ne kiraya jogo tɛ kiraya jogo min ye ala ye jogo ye ne ala y'o don kira la sallallahu alayhi wa sallam donc i bɛna ye Seydina Luseynu kɛra hinɛ jira yɔrɔ ye shekan u ye a denkɛ n'o ye Ali ibn Zayn al-Abidin ni dɔw b'a dɔn ni Sajjadi ye Seydina Luseynu fature k'u y'a sɔrɔ kurukuru dɔw de bɛ a kɔ la i b'a fɔ ni mɔgɔ bɛ seli n'o bɛ kuru min bɔ i tɛ na o ye Ali Zayn al-Abidin ɲininka ko mais ninnu tasiyɛn ni minnu filɛ nin ye i fa farisogo la a kɔ la ninnu sɔrɔla cogo jumɛn a ko nin ma sɔrɔ foyi fɛ ko su fɛ dugu tilalen kɔfɛ a tun bɛ ɲɔbɔrɔw ni malobɔrɔw de da kɔ la ka taa fantanduw la k'a bila daw la ka sɔrɔ fantanw m'a dɔn a diba ye jɔn ye a bɔra min ka sɔrɔ maa ma ale yɛrɛ ye o donita min n'a tun b'o kɛ o de kɛra tarasi a kɔ la maa ye n k'o ka fɔ a su a salen kɔfɛ donc o la o tun ye jogoba dɔ y'a la Seydina Luseynu a ka jogoba dɔ tun ye jumɛn ye ale tun bi mɔgɔ sɔn fantan sɔntɔlɔ fierté tɛ n'ale la dɛ ale de bɛ maloya fantan sɔntɔlɔ u b'a fɔ ko don dɔ la dɛsɛbatɔ dɔ nana Seydina Luseynu nɔfɛ k'a deli a donna so kɔnɔ min kan ka di a ma a y'o ta k'a bolo bɔ rido kɔfɛ k'o di a ma ka tila k'a fɔ fantankɛ ye ko ale bɛ hakɛto ɲini a fɛ nin fɛn in dili la a ma sabu ale ka doni taba de ye ka se ala ma donc o la Luseynu den minnu nana kɔfɛ i b'a ye exemple ba sɔrɔla olu fɛ ka di hadamadenya ma silamɛya bɛ laɲini minnu fɛ mɔgɔya la olu kɛra o jiraba ye Seydina Luseynu den dɔ fana bɛ yen a ye nin ɲɔgɔnna kɛ parce que olu ka lamɔ bɛ taa ɲɔgɔn fɛ de ale fana bɛ a teriw cɛ la dɔ bɔra dugu dɔ la ka na a ko ala kɛra mɔden ne bɛ e fɛ n b'i faw fɛ mais n tɛ fantan ye dɛ ne bɛ voyage de la n ka nafolo dɛsɛra yalima i bɛ se ka n dépanner ne n seginna n fa jamana kan i ye nafolo min di yan n b'a sara ka t'i tɔgɔ la ala ka baraji sɛbɛn i ye wa ko yɔrɔ bɛɛ siribikɛ in wulila ka don so kɔnɔ ale fana y'a mɔkɛ ladege n'o ye Seydina Luseynu ye a y'a bolo bari dɔ kɔfɛ a ko deliba in bɛ min cɛ ko ne filɛ a ye wari d'a ma cɛ taara a bɔra ka na a jɛɲɔgɔn y'a ɲininka o kɛra mɔden ye ko nin fana ye kabako ye cɛ nana i deli an bɛɛ ɲɛna mais e taara a ka fɛn min d'a ma i y'o ta so kɔnɔ ka i bolo bari dɔ kɔfɛ k'o di a ma siribikɛ in k'u ma ko ni hɔrɔn dɛsɛra hɔrɔnkɛ n'a dɛsɛra musaka la ko fo ka na hɔrɔn wɛrɛ deli ko jɔnmaya ani jasilenya taamasiyɛn de bɛ dankɛnɛmaya ɲɛda kan ala ka ni silamɛw kisi mɔgɔ dɔ ma se ka dumuni sɔrɔ f'a ka taa fɔ a mɔgɔɲɔgɔn ye ko ma se ka tobili kɛ bi ma nasɔngɔ sɔrɔ ka di o fɔtɔlɔ e k'a lajɛ dɔrɔn n m'a fɔ banti dɛ mais hɔrɔn kɛtɔlɔ k'o fɔ e k'a jateminɛ a bɛ kɛ lahalaya jumɛn na siribikɛ ko ne m'a kanu fiyewu ka silamɛ sɔn ka tila ka jasilenya taamasiyɛn lajɛ a ɲɛda la k'o de kama n ye n bolo bɔ rido kɔfɛ k'a ka ɲinifɛn di a ma shekan ni ne silamɛya jogobaw min bɛ adamaden ka hɔrɔnya to a bolo k'a danbe to a bolo
maaya diya donc o ye a ka kɛrɛnkɛrɛnya ko dɔ ye a ye min jogo ta a fa ni a ba fɛ olu minnu fana lamɔna alakira fɛ sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Naam, Cheikhana waati na cogoya kama an kɛlen ka caman faamu Imam Hussein ka ɲɛnamaya yɛrɛ la a n'a ka fisamantiyaw waati kun dakuruɲa laban yɛrɛ la Imam Hussein yɛrɛ a kanu ani kɛnɛw sigili a tɔgɔ la k'a kanu yira fisamantiya jumɛn b'a la dakuruɲa fila la yana alhamdulillah rabbil alamin. Arba'ina tɛmɛnen an y'a jira k'a fɔ Seydina Luseynu ka kanu fɛn caman b'o kɔnɔ n'i ko i bɛ mɔgɔ kanu a ka ɲɛnamaya bɛ appareil la o kɔrɔ a taabolo bɛ k'i taabolo ye n'i ko i b'a kanu fana i bɛ kanu jira i b'a tɔgɔw fɔ i b'a majamu i bɛ kɛnɛw sigi a tɔgɔ la o fana hɛrɛba de b'o la maaya ye u ko muso dɔ tun bɛ yen ale tun tɛ kɛra somɔgɔw fɛ fiyewu a y'a dafale k'a fɔ n'a ye den sɔrɔ a bɛ den in kɛ maa ye min bɛ kɛ kira somɔgɔw kanubaw kɛlɛbaa ye ala sɔnna a ye den sɔrɔ a ye den lamɔ o kan den ka kira somɔgɔw kanubaw juguya gɛlɛyara f'a kɛra bandi a bɛ sira daw ɲɛ par exemple sisan nɔ mɔlu kɛtɔ la mɔgɔ min bɛ taa a jɔ sira la ka mɔgɔw faga aliyazubilayi walima ni ziyara bɛ kɛ mɔgɔ min bɛ taa jɔ sira la k'a fɔ k'a bɛ ziyarakɛlaw faga a kɛra o kɛbaa ye ale tun bɛ taa sira tigɛ Imam Hussein ziyarakɛbaw ye a y'a labɛn sisan a ka so la ka taa jɔ ni Seydina Luseynu ziyarakɛbaw nana dɔrɔn n bɛ u faga n bɛ bin u kan ko jingɔn de y'a minɛ a jingɔnnen ziyarakɛlaw ma s'a ma dɛ a sogora o sanga bɛɛ ka lahara kɛnɛ ye lahara kɛnɛ sigira arijinɛ kɔnɔ don min ka taa arijinɛ kɔnɔ mɛlɛkɛw nana k'u b'ale fɔsɔ k'u bɛ taa bila jahanama kɔnɔ kule bɛ ɲini k'a faga ko a bɛ fama min ma a fɔra a ma ko non a ye nin to yen mɛlɛkɛw ko mun na ko ni mun jɔn bɛ sira la a bɛna Seydina Luseynu ziyarakɛbaw a bɛ fɛ ka sira daw ɲɛ ka u attaquer nka a sunɔgɔra a ɲinana u tɛmɛtɔ u sen ye poussière min wuli o poussière dara a la ko poussière dali min kɛra la k'o kama ne ala bɛ yafa ma sunɔgɔ y'a bila a seginna k'a yɛrɛ bɔ bengali fini na ani kira soma juguya ni kira soma kɔniba juguya fini na ka kɛ ala kira soma kadimuba ye ka kɛ Seydina Luseynu kaburu ziyaraba ye ka kɛ dɔnkili tonba ye Seydina Luseynu na donc o la i b'a ye k'a fɔ hɛrɛ de don an ye diɲɛ ani lahara ala ka a hɛrɛ sabati an ye donc kuma sanga cogoya kama an ye min sɔrɔ ka da ale baw kulo kan o ye nin ye k'a ɲini ala fɛ ala k'an ni silamɛw nafa ni a ye ala k'an ni silamɛw kulomagɛ n'a ye k'a kɛ diɲɛ hami wulila an ye k'a kɛ lahara hami wulila an ye an nana télévision min na ala ka barika don ala ka jidi k'a karama baarakɛlaw ka o jidi k'o karama télé yɛrɛ tigi n'o ye an karamɔgɔ Sama Hadi Seydi Sherif Usman Madani Hayidara ani a denw ni a dɛmɛbaa bɛɛ lajɛlen ala k'an n'u simaya k'an jidi diɲɛ hɛrɛ la k'an jidi lahara hɛrɛ la ala ka san wɛrɛ bidon ɲɔgɔnman jira an na inshallah. an bɛ segin ka an karamɔgɔ fɔ Sheikh Tahir Sidibe ka waleɲuman dɔn waati na surunya kama a sera ka walanda nafaman di an ma Imam Hussein ka minnu tun t'a dɔn olu ye dɔ dɔn a la minnu yɛrɛ tun bɛ dɔ dɔn a la a ye an bɛɛ lajɛlen jidi a dɔnni la an bɛ Alahu Taala ala k'an kɛ kira somɔgɔw kanubaga ye k'an kɛ u tugu ɲɔgɔnbaga ye ala k'u dɔnni yira an na k'u kanu don an dusukun na Cheikhana an tɛ bɔ nin kɛnɛ in kan fiyewu f'an ka foli bila ka taga i yɛrɛ ye foli laban yɔrɔ min na an karamɔgɔ Seydi Sherif Usman Madani Hayidara a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen k'u fo nin kɛnɛ in kan an b'a dɔn kira somɔgɔw olu ye kira somɔgɔw kanu cogo yira mɔgɔw la kɛnɛ kan an y'a mɛn an karamɔgɔ dɔ an tun b'a kalan kitabu kɔnɔ mɛ k'a dan kɛnɛmaya kira somɔgɔw kan kanu tan Sherifkɛ ye o yira an na a yɛrɛ ka du cogoya la ale yɛrɛ bɛ mawludu kɛ ale yɛrɛ b'a mɔkɛ ka kɛnɛ sigi nka kira den tɔw minnu bɛ yen nɔ a n'a mɔdenw olu bɛɛ la ye ka kɛnɛ tabagaw bɛ a ka du kɔnɔ an filɛ Imam Hussein min ka kɛnɛ kan o tabaga ye Madame Hayidara Ayisa Kulibali ale de bɛ Imam Hussein ka kɛnɛ sigi ale ni a balima tɔw minnu bɛ yen minnu bɛ kɛnɛ tɔw sigi an b'u bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn nin kɛnɛ in kan ka dugawu kɛ u ye ka tila ka dugawu ɲini u fɛ u n'u dɛmɛbagaw bɛɛ lajɛlen an bɛ Alahu Taala deli ala ka san nataw fana yira an bɛɛ lajɛlen na an bɛ segin k'aw yɛrɛ fan fo k'a waleɲuman dɔn anw minnu tun sigilen bɛ aw ka jabaraninw ɲɛma ka diinɛ baro lajɛ ni diinɛ baro tɛ tɛmɛ aw kan waati si la jamana in kɔnɔ ani jamana in kɔ kan an bɛ Alahu Taala deli an ni aw ye ala ka sigida nataw yira an ni aw bɛɛ lajɛlen na wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. إيجاد مثلي عين حرام على الأيام
misili